أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك اللهم صل وسلم وزد وبارك على الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. مشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم بديت في Cherifla الله جبوا أمو فوق ولي من دوك أدلي على في الله كهنا ناكا كشا ناكا بركة الله كوجدنا نوكلنا بلا جلنكا بي أني سجالي أنا فرفوني أمي الله فوق الله ولي من دون Nawafil ramadan sungalo nafla dili kena sanfɛ an bɛ sungalo waati labanw kɔnɔ n'o ye tile 10 laban ye ala min sɔnna ka o jira an na an b'a deli ala fɛ ala kɛ ni ɲɔgɔnna caman jira ne n'aw la ni waati n'o ye sungalo tile 20 ka taa se tile 21 ma o ye histoire silamɛya histoire kɔnɔ waati belebeleba ye waati kunnandi ye dayɛlɛ ni waati ye ka kɛ alakira ba n'a ka sahabaw ye ka kɛ silamɛya ye n'a ye fɔ a ma ko fatuhu makka makan dayɛlɛ silamɛya histoire la o bɛ bɛn sunkalo tile 21 waatiw ma ni ala ye dugu ɲuman jɛ o ye fatuhu makka ye ni ye fatuhu makka ta k'a lajɛ silamɛya kɔnɔ ko belebeleba don ala de ko kira ma ne ye dayɛlɛni kɛ e ye dayɛlɛni na min n'a bangena fatuhu makka don n'o ye ka limaniya ani ala danaya don magan kɔnɔ tumana mina jugu ya ala kira gɛn k'a bɔ magan a seginna a bɛna magan tigiya minɛ don min ka don magan kɔnɔ ani kɛlɛcɛw u dafalen ni maa min ye o don histoire lajɛ ala kira ka ɲɛnamaya kɔnɔ i bɛ fɛn belebeleba dɔ de y'a kɔnɔ ko silamɛ mana se sɔrɔ a bɛ yafa silamɛ mana se sɔrɔ a bɛ hinɛ silamɛ ye yafabaga de ye hinɛbaga don makaribaga don a bɛ magoto kɛ kuma bɛɛ ala kira kelen ka se sɔrɔ mɔgɔw kan minnu y'a gɛn k'a bɔ a faso la minnu y'a ka du feere a denmuso fagabagaw a tɔɲɔbagaw minnu y'a don kaso la a nalen se sɔrɔ olu kan a dontɔ magan kɔnɔ a ko a ka kɛlɛcɛw ma a ko a si kana don su fɛ n'an donna su fɛ magankaw ja bɛna wuli a y'a to dugu ɲuman kɛ jɛ wa n'aw ni mɔgɔ mɔgɔ bɛnna a y'a f'u ye ko aw mana kɛlɛ kama a y'a f'u ye k'aw mana kɛlɛ kama ka tila ka wele dabaga bila ka wele da magan kɔnɔ ko ni mɔgɔ mɔgɔ donna alikaba kɔnɔ o tigi kisira o joli ti bɔ i ti nɛni i ti bugɔ hali ɲɛnkuni kana tigɛ maa o maa donna alikaba kɔnɔ la wa maa o maa mana don magan dugutigi ka so n'o ye Aba Sufiyani ye o tigilamɔgɔ fɛnɛ o garantira o kisira a kana maga o tigi la wa hali ni maa min ma o fila sɔrɔ n'i donni yɛrɛ ka so ka da sɔgɔ i da la a kana maga o tigilamɔgɔw la ka kɔni ɲɛ mɔgɔ dɔw tun bɛ yen ala kira tun y'olu joli daga k'u mana sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ u kɛ faga ye o dɔ ye min ye ala kira denmuso faga ye mɛ nin don ale bolila a y'a dɔn bɔda foyi tɛ yen a mana fɔ a bɛ bɔ magan bɔda o bɔda fɛ a y'a sɔrɔ garidiw kɛlen don ka magan entouré a jigi tigɛlen nan'i ɲɛsin ka ɲininkali kɛ ko ala kira bɛ min a bolila ka na don ala kira kan sahabaw b'a nɔfɛ ko f'u k'a faga a sera yɔrɔ min ko ala kira bɛ min ni hinɛ nabi ɲuman ala kira ko jɔn don a ko i denmuso fagabaga a ko mamadu nana n bɛ don i ka diinɛ na i ka yafa ma i ka magoto ala kira sɔnna nin don a denmuso fagabaga min y'a denmuso kɔnɔma girin ni denmuso tora a la a lajɔlen don den min na o fana tora a la wallahi kira sɔnna k'o ka tuubi minɛ ka don diinɛ na ni bay'atu alal islami ye ka yafa a ma ala kira ka yafa magan don magan dayɛlɛn don tumana min na a ye kurɛsiw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ko aw hakili la n bɛna mun de k'aw la bi u ko mamadu an t'e dɔn foyi ye kɛrɛm e ye mɔgɔba de ye wabuni kɛrɛm i ye maaba den ye i ye maaba ye i ye maaba den an b'a dɔn e tɛna juguman kɔni k'an na bi a ko yusufu ye min fɔ a balimaw ma tumana min na balimaw y'a feere k'a fili kɔlɔn kɔnɔ ka tɔɔrɔ bɛɛ d'a kan ɲani bɛɛ kɛlen kɔfɛ n'a ni balima ninnu nana ɲɔgɔn ye a ye min fɔ balimaw ma ko ne yafara aw ma wa ala kɛ yafa aw ma ko mamadu fana b'o bɔ ɲɔgɔn kɔ de fɔ aw ma bi
ne yafara magangaw aw ma wa ala ka yafaw ma ni ala kira ka yafa ye se sɔrɔlen kɔfɛ o kumana fɛ an ka kan ka ala kira bala degi bishu ina nafila amina odi no de الليلة هادي وعشرين سنغلو شو مغاني كلنا نفلا 4 ركعات ركعنا نمبي بيتو يتل مغان دوين شيني نالا يدوغن منجا وي مغان كلي ركعنا ركعن كلي كلي بفاتحة كلا فوقتا دفا ني فاتحة كلا كل هو الله أحد 10 مرات إذا كل الله سوران كلا كل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد شنطان arakan nani salam bla ko fla arakan kele o kele ni fatia kala kula law shentan ibo kala kadaka ni tlala min kan ka wurudi fa de fla ya hadi ya kanda masa masa min bi jon kanda ala ne kanda ya hadi ayen de sigida temenauna ala ke ne na o kele na bela jelen kanda ala mi ye kanda masa ya ala ke ne na o kanda ala mi yesedi kiraba ma ka dailan kaye ala ke dailan ke ne na okilingele na bela jelen ya fa min dira ala kiraba ma ala ke ya fa no ya ne na okilingele na bela jelen sigida waro be ala bolo ala ko irana amba fu ka wali mando ka obla ya wa shukran lakum fi amanillah.